An balima Malikunafoni jabarani lajɛbaga cɛ ani muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba aw ni yankuma ni aw ka dɔgɔkun kibaru di wagati selen min bɛna lase aw ma aw denkɛ n'aw balimakɛ fɛ professeur Usmane Erik Jakite dɔgɔkun kibaruya min n'a b'a daminɛ tɛnɛndon novembre kalo tile 23 ka taa bila karidon na novembre kalo tile 29 farafin kalo tile 7 ka taa bila farafin kalo tile 13 la dolo jate la kawla kalo sabanan tile fɔlɔ ka taa bila kawla kalo sabanan tile 7 la o wagati kibaruya de bɛna lase aw ma ka aw ladɔnniya k'a fɔ ko an bi kawla kalo sabanan na n'o ye Sagittaire mɔgɔw ka wagati ye sirasodenw kalakisɛ nin ye Sagittaire mɔgɔw ka wagati ye doloba min bi ale mara ni tubabuw ko a ma ko Jupiter ni arabuw ko ko mustariyu ni anw yɛrɛ ko a ma ko fintɔn o fintɔn dolo in ale bɛna kalo kelen kɛ an bi ale ka wagati de la n'o ye sirasodenw ye Sagittaire olu ka wagati k'a fɔ ko den min mana bange ka bɛn ni wagati ma walima ni wagati ɲɔgɔnna dɔ la kelen ma k'olu ka adamadenya bɛ kɛ cogo di wulikajɔw bi ja olu ye kosɛbɛ siginiyɔrɔ kelen o man di ni mɔgɔ kofɔlen ninnu ye wa baara mun bɛ ja ninnu na kosɛbɛ o de bɛ tali kɛ transport kan n'o ye voyage ye fo ka taa se kiiritigɛw ma o baara bɛ ja ninnu na kosɛbɛ fo ka taa se chauffeurw ma wa feere sira fana fɛ minnu bɛ feere kɛ jamana wɛrɛw la o baara kofɔlen ninnu bɛ ja ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na kosɛbɛ kosɛbɛ bana minnu bɛ se ka nin mɔgɔ kofɔlen ninnu sɛgɛn o de bɛ tali kɛ biyɛn dimi bana kan ani sugunɛsira banaw fo ka taa se jolisira banaw ma o de bɛ se ka ninnu sɛgɛn u ka ɲɛnamaya kɔnɔna na an bɛ nin kunnafoni ninnu labɛn ka di aw ma jamakulu tɔgɔ la bɛɛ lajɛlen ka se k'i ka tɔmɔta tɔmɔ dɔgɔkun kibaru kɔnɔna na bari mɔgɔninfin i tɔgɔla kibaruya o sirilen don i kelen de bɔgɔ la o b'a kɛ sa ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ marisi kalo tile 21 na ka n'a bila avril kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma belew ni sodenw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala isufu ka so belew funteni kalo fɔlɔ denw belew ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ko jama lajɛ ko olu barikalen don aw ye ni dɔgɔkun in kɔnɔ kosɛbɛ wa aw ni mɔgɔw ɲɔgɔn faamuya bɛ aw ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na wa layidukanw olu barikalen don olu caman bi timɛ ka ɲɛsin aw ma aw fɛlen don ni dɔgɔkun in kɔnɔna na kosɛbɛ wa ni aw ni i ye ko kura min daminɛ aw ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ barika bɛ don o ko ninnu na kibaruya sira olu jɛlen don ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun ye aw ka dɔgɔkun ye k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo ka taa bila dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ wagatiw na a bɛ se k'aw sigi ni garisɛgɛ balilenw ye nin dɔgɔkun in kɔnɔ ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ marisi kalo tile ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ avril kalo tile 21 na ka na bila mai kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma toro funteni kalo filanan denw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala adama ka so toro ni dɔgɔkun in kɔnɔna na fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma wa aw k'aw kɔlɔsi aw yɛrɛ la fana kamasɔrɔ farigan misɛnninw fariganw kundalen don aw kan sumaya barika ka bon aw ka wulikajɔw la nin dɔgɔkun in kɔnɔ wa ci bɛ aw ni mɔgɔ minnu ni ɲɔgɔn cɛ na aw y'aw jigi da o ciw kan olu sabatili ka nin dɔgɔkun in kɔnɔna na ko gɛlɛya bɛ se ka don olu la fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kosɛbɛ fo aw ka muɲu ani sabali de kɛ aw tagama bere fo ka taa fɔ dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw sela wa futinɛ ko olu bɛ se ka ɲɛsin aw ma dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la fo aw ka se aw dusu la aw ka aw yɛrɛ minɛ fo ka taa fɔ dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati sela ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ mai kalo tile 21 na ka n'a bila juin kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma Gémeaux funteni kalo sabanan denw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Dawuda ka so Gémeaux ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ko aw yɛrɛ ka kɔlɔsi aw yɛrɛ la aw n'a ka kabila kɔnɔ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ani aw baarakɛɲɔgɔnw ni ɲɔgɔn cɛ ko futinɛ ani bɛnbaliya olu de bɛ aw ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ko fitinin a bɛ se ka kɛ koba ye ka taa ka aw bolo da ni dɔgɔkun in kɔnɔ bawo aw fɛlen tɛ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na lagosiw olu caman de kundalen don aw kan a bɛ se ka kɛ sababu ye k'aw ka baara kɛlen yɛrɛ dɔw la sa o lagosi ninnu olu de bɛ se ka kɛ sababu ye ka fiɲɛ bila aw ka dɔgɔkun kunnafoniya la k'a daminɛ dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ wagati fo ka taa bila dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la garisɛgɛ bɔta o de fanga ka ca ka tɛmɛ donta kan ni y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ juin
kalo tile 21 na ka na bila juillet kalo tile 20 na n'an b'a f'olu ma kansɛriw. Mɔgɔ minnu bɔgɔ ta la Idirisa ka so samiya kalo fɔlɔ denw kansɛriw ni dɔgɔkun kɔnɔna na, ko ni aw bɛ se aw ka wulikajɔ a n'a ka ko nafamaw k'a k'a bila ka dɔgɔkun wɛrɛw nataw kɔnɔ, kamasɔrɔ aw bɛna ko caman boloda, ko caman bɛ aw kɔnɔ ka kɛ k'a waleya nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, wa aw k'aw kɔlɔsi aw yɛrɛ la n'a y'a baaraw daminɛ ko aw bɛ se ka dusukasiw sɔrɔ a la, wa walima aw bɛ se ka basigibaliyaw sɔrɔ o kow la. Basigibaliya de fanga ka bon aw ka sira kan nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, nka o n'a ta bɛɛ aw ka ko ka di mɔgɔw ye wa aw fɛlen don nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Lagosi o kɔ donnen don aw ma, nka sira basigibaliya de bɛ aw ka sira kan, wa aw k'aw kɔlɔsi mɔgɔw ka fɛn singani yɛrɛ la nin dɔgɔkun in kɔnɔ, kamasɔrɔ hali bolofɛn yɛrɛ kɛw fo ka taa se waritunuw ma ka ɲɛsin aw ma, olu de bɛ aw kun kan nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ juillet kalo tile 21 na ka na bila août kalo tile 21 na n'an b'a f'olu ma Lion, denɲɔgɔnso denw, mɔgɔ minnu bɔgɔ ta la Iburahima ka so Lion, nin dɔgɔkun in kɔnɔna na hakilisigiw bɛ aw ye nin dɔgɔkun in kɔnɔ, wa kamanaganko caman bɛ yen nɔ aw k'o de bila aw ka hakilina kɛ kelen ye, nka ni aw ye hakilina filan ta ka baara kɛ n'a ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, o de bɛ kɛ sababu ye ka birisa ɲagamin don aw ka kow la, aw ka laɲiniw na, fo aw ka sira kelen de tagama nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, wa aw ka tilen aw ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ, wa wasa min ni aw b'a ɲinina aw bɛ se ka o sɔrɔ kosɛbɛ, k'a daminɛ dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ wagatiw ka taa bila dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la, a bɛ se ka garisɛgɛ balilen sɔrɔ, wa kɛnɛya sinsinnen don, kɛnɛya bɛ aw la nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kosɛbɛ kosɛbɛ. A ka ca la wulikajɔw ani farikololako n'a ye ko ta ni aw yɛrɛ fanga ye, aw bɛ se ka aw bɛ se ka cogoya sɔrɔ o la yanni dɔgɔkun laban yɔrɔ cɛ. Nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ août kalo tile 22 la ka na bila septembre kalo tile 22 la n'an b'a f'olu ma viergew, samiya kalo sabanan denw, mɔgɔ minnu bɔgɔ ta la Isa ka so viergew, ni dɔgɔkun in kɔnɔna na yɛlɛda ani wasa ani nisɔndiya ko ani kibaruya dumanw ni kibaruya nafamaw ɲɛsinnen don aw ma, kamasɔrɔ dɔgɔkun tɛmɛnenw na kamanagan kun bɛ aw la ko dɔw la, aw sela ka ɲɛ sɔrɔ o kow la, ka se ka minɛ cogoya sɔrɔ o kow la, fo ka n'a to aw ka wasa aw ka dɔgɔkun bɛ se ka kɛ basigi ye aw bolo cogoya min na, nka o farala aw yɛrɛ ka cɛsiri a n'aw ka jija la. Nin dɔgɔkun in kɔnɔna na hakilisigiw bɛ aw ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, wasaw bɛ aw ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, kibaruyaw siraw olu jɛlen don ka ɲɛsin aw ma, wa aw ka kɛnɛyaw olu sinsinnen don nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo ka taa bila dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la, aw bɛ se k'aw kɔlɔsi aw yɛrɛ la, yɛrɛkɛli o fanga ka bon. Nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ septembre kalo tile 23 la ka na bila octobre kalo tile 22 la n'an b'a f'olu ma balanso, kawla kalo fɔlɔ denw, mɔgɔ minnu bɔgɔ ta la Umaru ka so furuso denw, balanso nin dɔgɔkun in kɔnɔna na wasa ani nisɔndiya ani yɛlɛda siraw olu bɛ aw ye nin dɔgɔkun in kɔnɔ. Layidu kan caman bɛna ta aw ye minnu bɛ se ka waleya don nataw kɔnɔna na, nka nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw k'aw jigi bɔ o layidu kan ninnu waleyali kan, a ka gɛlɛn olu laɲini ninnu ka se ka sabati ka bɛn nin dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ye. Aw fɛlen don kosɛbɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔ, nka wa aw k'aw kɔlɔsi aw yɛrɛ la, yɛrɛkɛli o fana fanga ka bon ka daminɛ dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ fo ka taa bila dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la. Yɛrɛkɛliw olu b'aw ka ko la kosɛbɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, bɔta o de fanga ka ca ka tɛmɛ donta kan. Nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ octobre kalo tile 23 la ka na bila novembre kalo tile 22 la n'an b'a f'olu ma scorpion, kawla kalo filanan denw, mɔgɔ minnu bɔgɔ ta la Ayuba ka so scorpion, nin dɔgɔkun in kɔnɔna na ko wulikajɔw de bɛ aw kun kan, wa a ka ca la fana baara kura bolodaw ani hakilina kuraw olu ta wagati ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna ye. Ni aw ye hakilina kuraw ta ka se ka ko daminɛw walima ka ko kuraw boloda nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, k'aw bɛ se ka fanga sɔrɔ olu la, wa aw bɛ se ka jaabi ɲuman sɔrɔ olu kɔnɔna na. Aw ka ko ka di mɔgɔw ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kosɛbɛ, wa aw yɛrɛ ka wulikajɔ tɛmɛnen dɔw ani aw ka cɛsiri dɔw aw bɛna o jaabi ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Ni aw ma dɛsɛ fiyewu aw ka wulikajɔ in k'aw cɛsiri
tuma bɛɛ fo ka taa fɔ dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati sela o bɛ se ka kɛ sababu ye dɔgɔkun nataw kɔnɔna na tuguni aw bɛ se ka wasa ani hakilina ɲumanw ani kunnafoniya ɲumanw sɔrɔ aw ka baara ɲuman kelen tɛmɛnenw na ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ novembre kalo tile 23 la ka na bila décembre kalo tile 21 na n'an b'a fɔ olu ma sagittaire kawula kalo sabanan denw mɔgɔ minnu bɔgɔ ta la alaw ta la ka so siraso denw sagittaire ni dɔgɔkun kɔnɔna na ko yɛlɛdaw ani basigiw ani kunnafoniya dumanw ni kunnafoniya nafamaw aw ni aw jɛɲɔgɔnw ni ɲɔgɔn cɛ k'olu sinsinnen don olu barikalen don kosɛbɛ wa ni aw de bɛ se k'aw hakili to aw yɛrɛ la ka taa bila k'a daminɛ dɔgɔkun cɛmancɛ yɔrɔ wagatiw fo ka taa bila dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ma ni aw kelen ye ka dusukasi sɔrɔ ka tɔɔrɔ sɔrɔ fo n'o bɔla aw yɛrɛ la wa aw yɛrɛ bakun de bɛ se ka kɛ aw yɛrɛ ma jugu ye n'o tɛ basigi bɛ aw ye nin dɔgɔkun in kɔnɔ nisɔndiya ko olu barikalen don aw ye wa fili o fili na aw y'a sɔrɔ degun n'a y'a sɔrɔ o sababu bɛ bɔ aw yɛrɛ bakun na fo aw k'aw kɔlɔsi aw yɛrɛ ka waleyaw la nin dɔgɔkun in kɔnɔna na ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo ka taa bila dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la yɛrɛkɛli fanga ka bon ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ décembre kalo tile 22 la ka na bila janvier kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma capricorne fonɛnɛ kalo fɔlɔ denw mɔgɔ minnu bɔgɔ ta la masa solomana ka so capricorne ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ko hakilisigibaliyaw olu caman ɲɛsinen don aw ma kamasɔrɔ kamanagan ko ani dusukun kami ko olu de ɲɛsinen don aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma na aw bɛ se fana aw k'aw ka wuli ka jɔw ani aw ka laɲiniw k'a bɛɛ lajɛlen bila ka dɔgɔkun wɛrɛ nataw kɔnɔna kamasɔrɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔ aw ka waleyaw banamini fanga ka bon aw ka waleya kɔnɔna na kosɛbɛ birisa ɲagamiw olu caman de bolodalen don olu kundalen don aw kan nin dɔgɔkun in kɔnɔna na ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ janvier kalo tile 21 na ka taa bila février kalo tile 18 na n'an b'a fɔ olu ma verseau fonɛnɛ kalo 2nan denw mɔgɔ minnu bɔgɔ ta la badara ali ka so verseau nin dɔgɔkun kɔnɔna na ko aw ka jigiya siraw olu jɛlen don kosɛbɛ mɔgɔw bɛ se ka aw dɛmɛ mɔgɔw bɛ se ka dɛmɛ ka aw ye sira caman kan ka aw bɔ degun kɔnɔna na aw ka degun kɔnɔna na a ka ca la ni aw wulila k'aw ka degun fɔ k'a lakali nka ni aw seginna k'aw makun o de bɛ se ka kɛ sababu ye ka fiɲɛ don aw ka waleya la ka gɛlɛya lase aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔ fɛn o fɛn bɛ aw kun kan ko aw ni mɔgɔw ka jɛ a ka degun na nin dɔgɔkun in kɔnɔ o bɛ se ka kɛ sababu ye ka dimi bɔ aw la wa kunnafoniya nafamaw ka se ka olu sira dayɛlɛ aw ye fo ka taa se garisɛgɛ kow ma k'olu sira dayɛlɛ aw ye kɛnɛyaw bɛ aw ye nin dɔgɔkun in kɔnɔ kosɛbɛ nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ février kalo tile 19 ka na bila mars kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma poisson juguso denw mɔgɔ minnu bɔgɔ ta la nuhu ka so poisson fonɛnɛ kalo sabanan denw ko aw k'aw kɔlɔsi aw yɛrɛ la aw ni aw ka kabila kɔnɔ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ walima ani aw ka baarakɛ yɔrɔ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ko aw ka futinɛ barikalen don aw fan fɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kosɛbɛ kamasɔrɔ basigibaliyaw aw ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ɲɔgɔn faamuya ka gɛlɛ aw ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na ko mankun o de bɛ se ka kɛ sababu ye ka wasa lase aw ma ani ka jigisigi kow lase aw ma ka hakilisigiw lase aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na nka ni aw ko aw b'a bɛɛ dɔn aw b'a bɛɛ tiɲɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔ fo aw k'aw muɲu ka sabali sumaya o fanga ka bon kosɛbɛ wa ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo ka taa bila dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw yɛrɛkɛli o fanga ka bon aw ka waleya kɔnɔna na kosɛbɛ ni fɛn min surula mɔgɔ la i bɛ kunbɛ cogo sɔrɔ a la nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. an balima mali kunnafoni jabarani lajɛbaga cɛ ani muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba ka aw ladɔnniya k'a fɔ ko nin ye an donnen ye kawula kalo sabanan kɔnɔna na n'o ye scorpion mɔgɔw ka wagati ye a b'a yira k'a fɔ ko nin wagati in kɔnɔna na yɛrɛkɛli fanga ka bon mɔgɔw ka waleya kɔnɔna na nka ɲɔgɔn kanu ani ɲɔgɔn minɛ o barikalen don kosɛbɛ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔ a b'a yira k'a fɔ ko saraka min barikalen don ni bɛɛ lajɛlen kan k'a bɔ mali kɔnɔ mali kɔkan farafinna farajɛ la o de bɛ bɛn yiri min bɛ yen ni anw b'a wele ko alajɔn o kuru 3 k'a tobi k'a ko ka koko 3 k'a la musow olu ta ye koko 4 kuru 4 ani dɛgɛ k'a ɲini ka dɛgɛ de dilan hakɛ t'a la i se ye min ye
k'a di denmisɛnninw ma. Ala bɛ se ka dɔgɔkun gɛlɛya a n'a futinɛ wuli ka bɔ i kan cogoya min na. Nin ye o saraka de ye ka o di aw bɛɛ lajɛlen ma. Nin de bɛ dansigi aw ka dɔgɔkun kibaru la. An b'a fɔ o la, aw k'an bɛn dɔgɔkun wɛrɛ. Ala ka dɔgɔkun diya ne ni aw bɛɛ lajɛlen na.